Niger finitigi kuraw ye Faransi jalaki bi tɛnɛndo ko a b'a fɛ ka sɔrasiw sen don a la walasa ka jamanatigi Mohamed Bazoum bila fanga la ko kura. Nigeria farafina tile biyanfan marabolo jɛkulu CEDEAO ye ɲɔgɔn sɔrɔ karido na Abuja ka dɔgɔkun kelen di sɔrasi ɲɛmaw ma walasa u ka jamanatigi Mohamed Bazoum bila a ka baara la walima ka wariko ni taamako gɛlɛya sɔrɔ. Camancɛ farafina jamana kalatalaw taara kalata karido na jamanadenw ka lajɛba dɔ senfɛ sariya sunba kura kan min bɛna jamanatigi ka fanga janya. Chad, Sudan maa bolilen minnu bɛ waati kunkurun dɔ kɔnɔ Chad uran mara la olu bɛ ka tɔɔrɔ waati jugu fɛ sanji ni fiɲɛ min tɛ ban. Senegal fanga politiki sinɛkɛ Ousmane Sonko y'a jira karido ko ale kɔngɔ daminɛ ka bɔ kaso la a minɛlen kɔ jumadon.